deni seydudi dangoro badama kana foli be fo chewdegu idangoro badama mam deni seydudi dangoro badama kana foli be fo chewdegu idangoro badama mam deni seydudi dangoro badama kana foli be fo chewdegu idangoro badama maute kelenye adamade umenyonye fonisire la duru tege kisima guno tege kisima ni eche ufere son la truda kuma manafa fravila ani fragela azila ani rabula alama mudinga wele alaka tile bole bolo tise bodatugu. Actuel Média filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi a bɛ MKD la Mamu Kisima Jara a ka kalanbulon mun bɛ Bakɔjikɔ ni a ka so sanfɛ an bɛ yan bi a n'a ka kalandenw dafalen a furumusow bɛ yan a balimaw bɛ yan a denw bɛ yan an b'u bɛɛ fo k'u dansɔgɔ ni ko k'u bisimila an ka émission tako 4nan kɛnɛ kan ni Mamu Kisima Jara ye an b'a fo ka foli di a ka techniciens ma ka foli di a ka kalanbulon kalandenw bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Kisima ɲani kuma ka janya mɔgɔw fana k'i Actuel Média sanfɛ o bɛ se k'i ye cogo wɛrɛ la mais émission tɛ donc foli ni tanuni ka kɛ filɛbaga ni kanubagaw la i ka kalanden minnu bɛ Londres Faransi fan bɛɛ fɛ k'u bɛɛ fo dakuruɲa damadɔ an ka sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la i dansɔgɔ ni ko an ko cɛ marifa nana an bɛ Ala fo an b'an fa fo k'an ba fo an b'an karamɔgɔw fo olu ko ɲuman dɔn olu mun y'an kalan ko ɲuman na an ka se ka fɛn ɲ'an yɛrɛ ye ka fɛn ɲa mɔgɔ wɛrɛ ye nana an bɛ Actuel Média mɔgɔw fo Mayiga an b'i fo an b'i n'i ka techniciens fo an bɛ kalandenw fo bamamu den mankan don an tɛ jinɛ an tɛ wɔkulɔ ye adamaden ni senni fila don jɔnni jurumutɔni don nka an ye fɛn dɔ de kalan n'o tɔgɔ ko laturu an b'o dɔn dɛ an b'o dɔn dɛ mais an tɛ kodɔnni bɛɛ ye an tɛ se kolɔni bɛɛ ye an ye mun kalan n'an y'o fɔ i b'o jɔ ye dɛ o la o kalanden minnu sɔnna an ye ka tugu an kɔ an b'olu fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna faragɛla kalanden minnu bɛ yen n'u b'an fɛ mais u ma don an ka hukumu kɔnɔ an ka foli b'u fana ye parce que kalanden caman de bɛ ne bolo kɔ kan u bɛ n lamɛn mais u ma sɔn ka na wari sara n ye ka don kalan na dɛ n ka foli b'u fana ye ŋana mɔgɔ koliji bɛɛ tɛ bɔ i kan an ko cɛ marifa k'a ci nkalon na po hakili la o y'ale ka slogan ye an bɛ fo k'a ka kalanbulon mɔgɔ bɛɛ fo a cɛ n'a muso karamɔgɔ Kisima komi waati la baara don an bɛ kɔn ka ɲininkaliw boloda Mamu den Kisima Jara laturu Kisima n'i ye laturu fɔ so 16 don jinɛ ye 8 mɔgɔ ye 8 an kɔni ye kunfiya an b'a fɔ mɔgɔw nɔfɛ ten jinɛ ye 8 mɔgɔ ye 8 Kisima Jara mun de nana n'a ye mun ye jinɛ kɛ 8 mun ye mɔgɔ kɛ 8 jinɛ ye mun ye mɔgɔ ye mun ye jinɛ bɛ se ka mun dilan mɔgɔ bɛ se ka mun dilan ŋana ni question diyara n ye kosɛbɛ bari n'i ye mɔgɔ ɲininka a bɛ fɛn min dɔn na o jaabi t'a kamana gan mais ni mɔgɔ tɛ fɛn dɔn n'i y'a ɲininka munumunu salo bɛ caya jinɛ 8 mɔgɔ 8 o de bɛ fara ɲɔgɔn kan 16 di diɲɛ yɛrɛ bɛ fɛn 16 de bolo k'a daminɛ nin na ka na garijɛgɛ la ka na ba du kɔnɔ ka na faso kɔnɔ ka na den ɲɔgɔn na ka na dimi na ka na furu la ka na bana kɔ ka na sira kan ka na masaya la ka na jigi la ka na juguya la ka na siyɔrɔ la ka na nafolo la ka na kɛnɛ kan ka na ko la bana diɲɛ bɛɛ b'o de bolo o la 16 mana gansan i ye laturu dɔn e ma laturu dɔn i bɛ 16 kɔnɔ ŋana fɔlɔ
o de ye 1 o so in o de ye bange ye awɔ ni i yera diɲɛ na dɔrɔn i bangera bon n'i bangera dɔrɔn i bɛ sa de o de 16nan ye o la 16 mana gansan o la n'i y'o 16 lajɛ a bɛna tila suguya fila jina ani mɔgɔ jina 8 mɔgɔ 8 nana tan de maintenant jina 8 ye mun ye fɛn minnu ma dɔn fɛn minnu n'u dɔnna n'u ma ye fɛn minnu yera n'i tɛ se k'i bolo maga o la jina 8 nana yan de mɔgɔ 8 nana mun na fɛn minnu dɔnna fɛn minnu bolo bɛ se ka maga a la fɛn minnu bɛ se ka ye mɔgɔ 8 nana tan n'o ma kɛ laturu tɛ se ka mɔgɔ ni jinɛw bɔ ɲɔgɔn ma nka n'o ma kɛ i t'a dɔn ko nin ko in bɛ nale i t'o dɔn n'o ma dɔn i t'a dɔn ko nin ko in tɛmɛna e t'a dɔn ko nin bɛ nale i t'a dɔn ko nin bɛ yen sisan i t'a dɔn ko nin bɛna kɛ o la jina 8 mɔgɔ 8 nana tan de n'a bɛɛ tun kɛra mɔgɔ ye an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o mais i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ sisan mɔgɔ t'a dɔn bon jinɛw de b'o kibaruya nka n'i ma sɔn jinɛko ye i tamatɔ i bɛ se yɔrɔ dɔ ma dugukolo la i b'a dɔn ko chaleur bɛ yan o la o kɛra jinɛ ye sa o kɛra jinɛtigɛ yɛrɛ taabolo dɔ ye sa o i b'a dɔn ko fɛn dɔ kɔni bɛ yan mais i bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛ i t'a fɛn ye n'e ma sɔn jinɛko fana ye i bɛna dɔn ko i tamatɔ i bɛ taa yɔrɔ dɔ la sumaya de bɛ yen awɔ sumaya dɔ b'i gosi f'i yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye tiɲɛ ye o de b'a yir'i la ko jinɛw laturu la dɔw wɛrɛ tɛ dɛ fɛn mun n'i t'a ye ani fɛn mun ni i tɛ se ka maga a la jinɛ b'o de kibaruya i jara an b'i fo ka laturudala bɛɛ fo n hakili la mɔgɔ min bɛ laturu kalan kɛ tableau la bi mali in kɔnɔ yan ni kisamaku ɲɛmɔgɔ ye a se ka kɛ komɔgɔ ye donc an b'a fo k'a n'a ka kalanbulon bɛɛ fo mɔgɔ 100 joli ni kɔ bɛ mɔgɔ bolo kalandenya la mɔgɔ se k'a fɔ k'o ye komɔgɔ ye laturuko la donc an bɛ foli d'a ma ka foli di kalandenw ma laturu min n'a bɛ to ka enseigner tableau la hali mɔgɔw y'a ye télévision sanfɛ a b'a kɛ n'ala sɔnna an bɛna tila ka 10 minutes ta émission laban na a bɛ a deliko la makan tableau la an bɛ foli di nka a to n ka yɔrɔnin dɔ fara jinɛ kan quoi parce que n'i m'o fara kan sigi ne ye karamɔgɔ de ye o ye jumɛn ye n'i ye laturuden 16 in fila de b'a i bɛ fila de ye fɛn fila i b'o de ye mun dafalen ani mun ma dafa i m'a ye o la jinɛ 8 olu ye laturuden dafabaliw ye a bɛ daminɛ 5 ka taa 7 la jinɛ 8 bɛ yen maintenant mɔgɔ 8 o ye laturuden dafalenw de ye o la a bɛ daminɛ 4 6 ka taa 8 na o la n'i y'i ka laturuden ye dɔrɔn nin ye jinɛ ye wa ou bien mɔgɔ don wa e bɛ nin jate dɔrɔn n'i ye tɔn min compter ni mun kɛra 4 ye o ye mɔgɔ ye ni mun kɛra 5 ye o ye jinɛ ye ni mun kɛra 6 ye o ye mɔgɔ ye ni mun kɛra 7 ye o ye jinɛ ye ni mun kɛra 8 ye o ye mɔgɔ ye a diyara ye i dansɔgɔni ko hali réseau kan kuma dɔ la an bɛ to ka dɔw fana u b'a kɛ ten tɔ u b'a yira mɔgɔw la an b'u fana fo Mamadu Kisima n'an sera yan nɔ an tɛ se ka bɔ parce que différence dɔ bɛ ni laturudalaw cɛ Mali kɔnɔ farafinna kɔnɔ n'o ye livre ko ye n'o ye logiciel ko ye n hakili la n fana livre ma k'a to 17 la n t'a dɔn ni dɔ bɛ yen halisa walima ni a b'o niveau la logiciel ko fana an bɛ don a bɛɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ komi waati labaaraw don i dansɔgɔni ko an b'a daminɛ livre la livre bɛ niveau jumɛn la bi maintenant livre photo filɛ i ka caméramanw bɛ se k'a lajɛ maintenant livre 15 dɔ filɛ n bolo o ye livre 15 de ye hakili i faamana k'an to livre 17 la livre 17 ne livre 17 in bɔ san 8 de kɔnɔ san 8 livre 17 mais n nana mun jate n'i bɛ fɛ ka fɛn dogo farafin na i b'a sɛbɛn livre kɔnɔ non sinon farafin tɛ kalan fɛ dɛ o la n'i ye fɛn sɛbɛn livre kɔnɔ farafin t'a ta bon o de la n ye n jɔ
livre in bɔkun kun de b'a la a bɔkun ka mɔgɔw dɛmɛ livre in bɔkun mɔgɔw ka nafa bɔ a la maintenant livre in bɔkun mɔgɔw k'a dɔn mais ni e y'a baden bɔ ni mɔgɔw m'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye mɔgɔw m'a dɔn a bɔkun ye mun ɲa Simo livre 15 mɔgɔw de ta dɔrɔn k'o yira diɲɛ na o ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ kɔnɔ ne ka livre 15 ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛna preuve dɔ yir'i la i bɛ heure lajɛ sisan heure jumɛn bɛ yen a heure lajɛ sisan heure jumɛn bɛ yen 17h09 laturuden bɛ ka 17h mara a filɛ livre kɔnɔ livre 15 nin y'a 14 de ye page 14 bi ye mercredi de ye a filɛ lundi mardi mercredi an bɛ 17h09 la a filɛ 17h à 18h yɔrɔ 17h09 b'o kɔnɔ a page filɛ nin ye lundi mardi mercredi Lawusana de bɛ ka 600 mara a filɛ Lawusana de bɛ ka mara la ye 17h 18h mercredi Lawusana de bɛ ka 600 mara Simo bɔ 24 heures de bɛ nin kɔnɔ donc Lawusana bɛ ka mara o kɔrɔ ye mun ye sisan o kɔrɔ ko sisan karamɔgɔ kan ka mun faamuya ni mɔgɔ ye karamɔgɔ wele karisa n ka lajɛli kɛ directement i bɛ heure lajɛ n bɛ lajɛli kɛ nin da la i n'a fɔ ne ta ye 4000 de i sɔnna ko n ka lajɛli kɛ n ka garijɛgɛ ko n ko 4000 de bɛ sara 4000 ci numéro la a ma se i ka na ay kana na ni nana tɛ ne ye lajɛli ma se ne yeli la ay lajɛli ma se kisuma yeli la ne tɛ bloc kɛ yan k'aw sigi aran na ko karamɔgɔ jama b'a kɔ jama t'a kɔ ne kan t'o ma karamɔgɔ min bɛ kisuma ye an tɛmɛna o kan quoi an mago bɛ mɔgɔw ka dilan de ye nana i ye 4000 ci ma dɔrɔn n bɛ donni de kɔnɔ k'a ye 17h entre 17h 18h Lawusana de b'a mara mercredi laturu bɛ ka kuma n fɛ ten nin ye ne de ye livre nin ye ne de ye quoi directement a bɛ k'a f'i ye ko karisa ka garijɛgɛ man ɲi a man ɲi parce que Lawusana man ɲi karisa ka garijɛgɛ tiɲɛnen parce que Lawusana ye tiɲɛni ye karisa ka garijɛgɛ tununnen don a la Lawusana ye zon de ye karisa malolen don bi a maloyalen don a ka so a kuma surulen don garijɛgɛ ko la Lawusana ye kuma sulu ye i m'a ye i ka laturu ɲɛfɔlen ma kɛ nin ye ka ban Lawusana de y'a saraka ye Simo directement n b'a fɔ n ko karisa n y'a faamu an bɛna i dɛmɛ i bɛ Lawusana ci k'a kun kɔrɔta de Lawusana kun bɛ kɔrɔta cogo di i bɛ Lawusana détruire fɔlɔ Lawusana i b'a tiɲɛ fɔlɔ parce que garijɛgɛ tiɲɛnen don i bɛ Lawusana sɛbɛn bɔgɔ adadu la parce que Lawusana a bɛ sɛbɛn kelen fila maintenant o fila in de ye Lawusana degun ye parce que ne de y'a fɔ e ka réseau kelen kan n ko kelen ye dayɛlɛ fila ye datugu maintenant n'o kuma in ye tiɲɛ ko ne t'a fɔ cu ka taa fɔ ca ne b'a f'i ɲɛna ko Lawusana fila de y'a bɔgɔ ye maintenant o y'a ka problème ye o la Lawusana in i bɛ Lawusana don a ka problème kɔnɔ i bɛ Lawusana sɛbɛn 64 i bɛ hami d'a kan ni karisa ka garijɛgɛ ko degun b'a kan n'a bannen a t'a don bɔgɔ la o la garijɛgɛ tiɲɛna garijɛgɛ tiɲɛ min b'a kan o y'o boli ye Lawusana ye mun ye sortant de don bɔden de don ko a ka fɛn dɔ saraka ka fɛn dɔ labɔ fɛn tiɲɛnen dɔ Lawusana ye mun ye tuguni Lawusana ye ji ye ji tiɲɛnen ye mun ye nɔnɔ kumu e m'a ye nɔnɔ kɛnɛ o de ye nɔnɔ ɲuman ye n'a kumuna a fɔ ko nɔnɔ kumuna nɔnɔ tiɲɛna de o la i bɛ nɔnɔ de ɲini nɔnɔ kumu a kɛra litiri 1 ye o a kɛra litiri 2 ye o a kɛra litiri 3 ye o i se mana kɛ mun ye wari dɔ d'a kan i ka taa di dɔ ma jɔn Lawusana bɛ bɛn jɔn ma Lawusana bɛ bɛn denmisɛnnin ma denmisɛnnin cɛmannin Lawusana bɛ bɛn kamalennin ma kamalennin cɛmannin Lawusana bɛ bɛn cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba Lawusana bɛ bɛn nin de ma n'i ma Lawusana di ninnu ma i ma Lawusana saraka
bon a lajɛ kan wele dɔrɔn n ka lajɛ dɔrɔn i ka heure dɔrɔn de baro bɛ ka f'i ye ne ka lajɛli kan ka kɛ 400 wa man kan ka k'a ye Simo n'i ye nin kɛ i bɛ ala jɔyɔrɔ ye Kisuma tɛ dɛ i bɛ ala jɔyɔrɔ ye awɔ parce que jɔn b'a kɛ ala de b'a jaabi dɛ mais Segu sira ni Kayi sira tɛ kelen ye dɛ n'i ye Kayi sira ta ko ni ala sɔnna n bɛ se Segu an bɛ foli d'i ma halisa ka kalanbulon mɔgɔw fo u kɔntanenba bɛ wa karamɔgɔkɛ kɔrɔ bi an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su ni waati in na Mamuden Kisuma a ka téléphone numéro ka ca nka 2 bɛ yan bi an b'o bila mɔgɔw ka disposition na ni mɔgɔ min b'a wele filɛliko la walima ciwɛrɛ la 73 26 53 51 a ka kalanbulon bɛ a y'a ka su sanfɛ Bako Jikɔrɔni karamɔgɔ an bɛ don logiciel kɔnɔ kɛ n'a mɛn komi livre ka ca n'an ko k'an b'a bɛɛ détailler sisan waati bɛ se k'an tan tigɛ ma dɔɔni o tɛ maintenant logiciel fana c'est la même chose parce que a bɛ logiciel kan ko tiɲɛ marifa 1 Mamuden Kisuma farafin malien bamananden seguka kana fana kana i sigi Bako Jikɔrɔni o de la mɔgɔ dɔw t'a fɛ voilà donc comme farafin y'a labɛn mun kɛ e hakili la o y'a to farafin walima anw maliyɛnw bɛ k'a minimiser quoi merci kana siga la yɛrɛ Simo logiciel ɲɔgɔn tɛ arabu la a ɲɔgɔn tɛ tubabu la a bɛɛ ni ala cɛ a bɛ yan a bɛ Jikɔrɔni k'a bolo yan bon hali ne ka kalandenw a t'a bɛɛ bolo yarɔ o y'a da ye dɛ i y'a fɔ ko kɔni de b'a la merci ko logiciel yɛrɛ ye mun ye dɔ y'i to Amérique de ka don kalan na maliyɛn de don a dabali banna a y'a sɔrɔ livre bɛ 6 de la a nana Mali la a ye livre 6 bɛɛ san a ko karamɔgɔ a ko min ɲɔgɔn ye dɛ ne ko ne ɲɔgɔnna tɛ yen ma fili a ko ne ye mun miiri fo ne k'i dɛmɛ mais wari tɛ n bolo mais ala y'a kɛ n taara dɔnni dɔ kalan Amérique n b'o la exploiter i ye logiciel nana tan de o la n ko e bɛna mun kɛ ko n bɛn'i don téléphone kɔnɔ k'i don ordinateur kɔnɔ ne ko n'o tɛ ne tɛ ordinateur kɔnɔ ne tɛ téléphone kɔnɔ parce que ne kunkolo in tɛ ordinateur ka dɔgɔ a kɔrɔ a bɛɛ ne ni ala cɛ maintenant a y'a ka logiciel dilan k'a dan livre 6 de ma a y'a sɔrɔ niveau min bɛ livre 6 la bon ale yɛrɛ tununa n na sinon bi n'a bɛ yen ni ne ko n bɛ logiciel 5 dilan n bɛ se k'a dilan parce que o don ni bi cɛ a bɛ san 6 bɔ bi logiciel b'o niveau de la o la logiciel in ne de b'a kɔnɔ laturu sɛnsɛn cogo n'i ye laturu sɛnsɛn i bɛna banani sɔrɔ i bɛ banani wolo o bɛɛ bɛ téléphone kɔnɔ i mana banani wolo a bɛna numérotation d'i ma mun tɛ mɔgɔ bolo fo n'i ye Kisuma ladege awa a tɛ livre kɔnɔ o numérotation tɛ livre kɔnɔ awa arabu de ta ye laturu ye mais a tɛ arabu livre kɔnɔ o de la ne ko ne bɛ arabu ɲɛ laturu la i ye kuma in na maintenant numérotation a bɛ bɔ n'o ye k'a yirila ko garijɛgɛ bɛ yen wa a tɛ yen k'a yirila ko seereya bɛ nin na wa a t'a la k'a yirila ko kanu bɛ nin ko la wa kanu t'a la est ce que furu bɛ nin ko la wa furu t'a la nin de bɛ logiciel kɔnɔ sinon i b'i tɛgɛ maga a la dɔrɔn ni mun tɛ yen i b'a ye a bɛ munumunu ko tɛ yen a b'a sɛbɛn ko tɛ yen ni mun bɛ yen a bɛ munumunu ko bɛ yen ko n'i ye logiciel sɔrɔ i ye ne de sɔrɔ quoi. Mamuden logiciel sɔrɔ cogo parce que n t'a dɔn ni diyagoya i bɛ don kalanbulon de la walasa ka logiciel ko bɛ d'i ma walima i bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ hakɛ to i da donna dɔɔni. Gana logiciel ni kalan tɛ kelen ye parce que ne y'a fɔ mɔgɔw ye livre ani i kana don kalan na olu tɛ kelen ye c'est que ne ka kalandenw dɔrɔn tɛ se ka ne nafa bɔ o ne nafa ka bon maa ni fitinin ma a bɛɛ ni ala cɛ e bɛ ka fama ne nafa de ka bon ni n y'o de f'i ye sisan ko mɔgɔ kuliji n'a bɛɛ bɔn'i kan a tɛ ɲa dɛ o la ni ne ka kalan danna n ka kalandenw dɔrɔn ma est ce que kalan taara bon ni ne ka kalandenw ye nafa bɔ ne la n'olu ka nafa sɔrɔ danna u ka o dɔrɔn ma est ce que kalan taara k'an ka kalan tɔgɔ ko k'i yɛrɛ bɔ ka mɔgɔ bɔ kalanden bɛɛ filɛ o de bɛ yan kalanden ti yan k'i ye kalo 3 kɛ kalan na k'i ma dɔ bɔ
ay o tɛ yen fo n'i mana kalan kama n'i nana adama kɛmɛ ci musa kɛmɛ fila ci ne kan t'o ma dɛ mais i nana i ni ala cɛ kalan na ni karamɔgɔ bɛ k'i kalan san 20 n'i nana ne ka kalan na kalo 3 i b'i karamɔgɔ kalan o la an datugulen de tɛ quoi n bɛ fɛ k'o de yir'i la bamanan den ma datugu ne ka kalandenw bɛ datugu cogo di o b'a yira i tɛ ne ka kalanden sinon i tɛ sɔn ka datugu i tɛ kɛ mɔgɔ jugu ye i tɛ kɛ asidi ye i bɛ ɲɛ mɔgɔ ma a bɛɛ ni ala cɛ ka laturu dɔn e ka laturu danna so kɔnɔ k'a dogo ni mɔgɔw taara k'a labɔ o tɛ laturu ye dɛ laturu yɛrɛ tɛ sɔn ma dawuda bɔgɔw filɛ n ko dawuda i bɛ k'i dogo i b'i labɔ parce que laturu b'i labɔ fo n'i tɛ k'a kalan mais bi n'a gosira jitumu u bɛ dawuda wele n'a gosira katibugu u bɛ dawuda wele nkalon t'a la dɛ Simbo o la livre in ani logiciel in bɛ bɛɛ ye n'i b'a fɛ dɔrɔn i ye numéro min di i ye numéro gosi a prix bɛ f'i ye n'i y'a san i b'i mago dilan la n'i m'a faamu i bɛ n wele n b'a ɲɛf'i ye Mamde ni diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma ka foli di kalanbulon mɔgɔw ma sɔnsɔnni n'ala sɔnna an bɛ kuma di kalanbulon hakili la mɔgɔ 2 jate an bɛ kuma d'u ma o kuma kalanden bɛɛ tɔgɔ la minnu bɛ whatsapp groupe kan ani minnu bɛ bulon kɔnɔ yan an b'u bɛɛ fo ka karamɔgɔ kisima ka furumusow fo ɲani an ka se tableau ma ɲani an ka se kalandenw ma Mamde an ye ko kura dɔw ye ne kɔni b'a dɔn ka tɛmɛ mais hakili la mɔgɔw bɛ k'a ye sisan de n'o ye safinɛ dilanw ani furaw cɛya fura b'a la kɔnɔnabanaw fura b'a la ne kɔni t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ni prix sigilen b'u la mais a ka di n ye i ka dɔ fɔ safinɛ kan i ka dɔ fɔ o kan mun bɛ kalanbulon na sisan ni a bɛ mɔgɔw ka disposition na i dansɔgɔ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n'i kɛra dɔnnikɛla ye fɛn fɛn de bɛ adamaden ɲa i kan k'o de ɲini c'est que an ye dɔnnikɛla mun ye an tɛ mago sa dɔnnikɛla ye an bɛ mago dilan de o la an nana miiri an ka denmisɛnninya la an ni maakɔrɔw baro la maintenant an ye mun ye u ye yiriw fɔ an ye san 20 ani kɔ kɔnɔ an y'o yiriw fara ɲɔgɔn kan k'o jate minɛ an yɛrɛ la k'o jate minɛ an fɛ mɔgɔw la an nana ye tiɲɛ b'a la quoi fɛn min bɛ nin kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ b'a la ni de y'o ye mais nin tɛ cɛya fura ye cɛya fura mun ye excitant ye tubabukan na ka fura ta dɔrɔn ka girin ka o ko tɛ parce que mɔgɔkɔrɔbaw b'an lamɛn an bɛ kuma fɔ mara kɔnɔ ka fura ta dɔrɔn girigiri la o tɛ nin ye dɛ mais ni Simbo nin bɛ wasa de kɛ nin bɛ bɛn de sabati e ma y'an ko ka du bɛn yan a tɔgɔ yɛrɛ ye ka du bɛn entente familiale Simbo mun na an y'a jate minɛ du kɔnɔ ni cɛ ni muso ma sokɔnɔna ma diya dugu mana jɛ muso tɛ nisɔndiya n'a ma nisɔndiya seri sukaro t'a bɔ ka ɲa seri tɛ mɔ ka ɲa bon ni seri ma mɔ ka ɲa ni den kɛrɛla tɛgɛ bɛ kɛ den ko la dayi maintenant n'o kɛra problème wulila du kɔnɔ mais ni su ɲɛna ni dugu jɛra e ka muso lajɛ bani e yɛrɛ ni ala cɛ e k'a lajɛ o la an ye nin dilan o kama o mana bɔ yen an ye a jate minɛ fura mana ɲa cogo cogo ni kɔnɔna man ɲi fura ka ɲa tɛ dɔn wallahi fura ka ɲa tɛ dɔn o la an nana ye kɔnɔna na problème baden b'an kɔnɔ kɔnɔna bana ka ca o la an ye yiri ninnu dɔw fara ɲɔgɔn kan k'an sigi k'a jate minɛ k'a labaara k'a mɔn k'a bila yiriji ta ka gɛlɛn yɔrɔ dɔ la i bɛ se ka furakisɛ lata ye o la nin bɛ Amérique bi nin fura in bɛ Faransi bi a bɛ Côte d'Ivoire bi nin bɛ Burkina bi a bɛ Sénégal ni n bɛ ka mun fɔ kalanden bɛɛ bɛ nin yɔrɔ la fura in taara bɛɛ fɛ yen wallahi bilahi o la a bɛ yen nɔ sanni bolo ma walima client de y'a san ka taa dɔrɔn
a bɛ san ni bolo ma a bɛ client taara n'a ye parce que kalandenw ne ka sago ye mun ye ne kana taa ɲɛ ka kalandenw to o la kalandenw ni ne bɛ taa ɲɛ de o la ni kalandenw ko karamɔgɔ i ka nin fura in i tɛ dɔ bila ka na n ma pour que n b'a feere i b'i ta ta i bɛ n ta bila ka na di yan o la a bɛ ka taa kalandenw fɛ yen tan o la ni mɔgɔ min ye ne wele o la ko Côte d'Ivoire n mago bɛ fura in na n b'a sɔrɔ cogo di n bɛ dɔ tɔgɔ f'i ye ta yen nɔ o ka surun ni Bamakɔ ni Côte d'Ivoire ye n m'a kɛ tan de ni ne tɔgɔ ye ko ka bana sama k'a bɔ k'a da a bɛ ni Ala cɛ Simo ma nɔgɔn dɛ sinon n'u ko karisa ayi k'a ka ko banna dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ u ye analyse kɛ ko ça va pas e ka na nin den 30 de b'a kɔnɔ na nin den 30 ta k'a d'a ma a bɛ ta chaque heure chaque jour heure kelen na quoi comme ça n'i y'a ta 20 heures sini 20 heures b'a ta sinikɛnɛ 20 heures b'a ta a bɛ ta ko kelen mais a tɛ ta de n y'a ta 20 heures sini n y'a ta 17 heures sini taara ta 18 heures non parce que ale den kelen 24 heures de Simo i tɛ nin 30 ban ne ni Ala cɛ n'i m'a fɔ ko awɔ ko fɛn dɔ bɛ yen fura in tɛ mɔgɔ bali ka sa dɛ parce que il faut qu'on soit clair parce que mɔgɔ lagosila bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ mɔgɔ ma fura in tɛ maa si bali ka sa dɔgɔtɔrɔ b'a seko kɛ bɛɛ ye mɔgɔw kana sa o la dɔgɔtɔrɔw bɛ baara la dɛ farafin dɔgɔtɔrɔ tubabu dɔgɔtɔrɔ u bɛ baara la dɛ mais dɔgɔtɔrɔ bɛ sa o n'i bana n'a ye ko an ka taa Tunisie morigu bɛ Tunisie o bon n'o faamuna o b'a jira ko ja mɔgɔw b'u cɛsiri ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan de o la nin fura in b'o de kɛ o mana tɛmɛ ka bɔ yen nin ye safunɛ Simo masasolo safunɛ ni masasolo fɔra masaya fɔra laturu kɔnɔ laturu so 14 de fɔra o adadu de farala ɲɔgɔn kan yan adadu minnu bɛ garijɛgɛ di adadu minnu bɛ siri tigɛ olu de farala ɲɔgɔn kan tan maintenant o de kelen filɛ safunɛ ye Simo n'i ye nin ko wallahi garijɛgɛ bɛ tigɛ garijɛgɛ bɛ dayɛlɛ wallahi siri bɛ tigɛ garijɛgɛ bɛ dayɛlɛ ayi bloku t'a la an ma deli k'a di mɔgɔ ma o tigi k'a fɔ ko ayi quoi asi an t'ala ka safunɛ in prix fɔ ka sabu kɛ filɛbagaw ka ca i ye mun fɔ garisɛgɛ ko la ouvrier b'a la a bɛɛ lajɛlen donc safunɛ in prix an bɛ se k'a di jama ma safunɛ in ye 10 000 francs 2000 dɔrɔn k'a di mɔgɔw ma parce que n'i ye fɛn dilan k'a ɲa n'i y'a gɛlɛya ni mɔgɔw ma san est ce que a ka ɲa bon ne ka hakilina de filɛ hali fura in a bɛɛ y'o de ye fura in kɔnɔna bana ta in ni siri ye 1000 de ye tile 30 1000 maintenant ni cɛya ta in 2000 de don cɛya ta in bɛ kɛ cogo jumɛn na furamugu de b'a kɔnɔ gese de b'a kan karamɔgɔ i bɛ gese in bila i da gesenin tɛ tɛmɛ nin kan dɛ i b'a bila i da ka fitinin ɲimi a la ni ɲɔgɔnnanin i b'o de ɲimi a la i b'o ji kun i b'o ɲaga tu i bɛ gese in mara i bɛ furamugunin ta kuyɛri ni fitinin ɲɛ kelen ou bien tigafaranin ɲɛ kelen i b'a kɛ nɔnɔ la i b'a min i b'a kɛ seri la i b'a min ou i b'a kɛ naji la i b'a min ou bien a k'i da i ka ji min a kan a banna Simo inconvénient kelen t'a la a bɛɛ ni Ala cɛ mais ni Ala cɛ n'i y'a ta Allahu akbar n'i ye fura in ta bi i bɛ sini bila ale bɛ ten de a tɛ ta ka tugu dɛ a nana furakɛli de kama quoi a mana girigiri kama n'i y'a ta bi i bɛ sini bila o la nin ye 20 jours de ye nin kɔnɔ 20 jours awɔ parce que tigafaranin ɲɛ 10 de b'a kɔnɔ o bɛɛ bɛ tile 20 de ma ayi i bɛ tiɲɛ fɔ sa ŋana nin filɛ anti-diabète e t'a la anti-diabète an nana an sigi k'an miiri an delila k'a fɔ n ko fura tɛ diabète la a fura tɛ tubabu la tension a fura tɛ tubabu la diabète a fura tɛ yen ne de y'a fɔ sumaya fura t'u bolo parce que n'a tun b'u bolo kabini an fitinin a b'an na yan fo bi a bɛ yan o b'a jira k'a tɛ yen mais a madata de bɛ yen nin dɛ Simo analyse kɛ a tɛ di mɔgɔ ma n'i tɛ analyse kɛ dɛ taa analyse kɛ k'i ka taux contrôler i kana fura in
ama dima fura ye 2000 dɔrɔn i bɛ nin fitinin de t'a la nin hakɛnin k'a bila bɔlinin kɔnɔ ka ji k'a la o ye tile kelen ye i b'a to fo midi i b'a sɛnsɛn verre 8 ɲɛ kelen sufɛ verre 8 ɲɛ kelen i b'o de kɛ une semaine ta ni 3 don i b'a sɔrɔ a kɛra 2 ye a bɛɛ ni Ala cɛ ŋana n'i y'a kɛ ten a bɛna bila normal la parce que sukaro man ka ban pewu parce que n bɛ ka kuma in fɔ n b'a dɔn dɛ ne mɔmuso ye san 60 de kɛ jabɛti b'a la n bɛ jabɛti dɔn dɛ merci a ye san 60 de kɛ jabɛti b'a la i bɛ ka faamu maintenant ale taara a ka don laban na ne ba nana o fana continuer ni jabɛti ye o la n bɛ k'a fɔ n b'a ɲɛdɔn de dɛ mais an tun bɛ pikirini kɛ ne ba la an y'a pikirini jɔ ni ne y'a jɔ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ye dɛ ni ne y'a jɔ n'i y'a d'a ma an b'a contrôler chaque semaine contrôle fɛnnin bɛ ne y'a san i b'i bolo fɛn ka jeli k'a la ne y'a san a bɛ n bolo yan nɔ yɛrɛ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ o la adamadenw kana tulon kɛ bana la quoi la santé avant tout tubabu ko ten o kɔrɔ ko kɛnɛya bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ o la n'i ye wari sɔrɔ n'i man kɛnɛ a tɛ foyi ɲɛ i ye n'i ye wari sɔrɔ n'i man kɛnɛ ni fini b'i bolo i t'a don n'i man kɛnɛ i tɛ dumuni kɛ bon ni mɔgɔ kɛnɛyara i bɛ nin bɛɛ kɛ o la kɛnɛya de ka ɲi ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye ok o de bɛ n bolo ka d'i ma Mamadi nin diyara n ye kosɛbɛ nin ye innovation ye tubabu b'a fɔ nin ma ko innovation innovation jumɛn ye c'est à dire fɛn o fɛn bɛ yen ko a bɛna ɲumanya sira kan ka évoluer an tun b'a dɔn livre ye mɔgɔ caman b'a dɔn logiciel ko ye a bɛ laturu kalan tableau la ka mɔgɔw kalan nka ka farafinfura fana labɛn walima ka safinɛ labɛn sitigɛ safinɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se k'a ta cogo min bon vraiment i hakili la nin ye mɔgɔ caman siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye ne fana kɔni bɛ safinɛ ko kalama mais mun ye a jabɛti fura ni kɔnɔnabana ta ninnu ye n tɛ se k'a caman fɔ o la kosɛbɛ donc an bɛ kalanbulon mɔgɔw fo halisa minnu bɛna fura ninnu ta ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ garisigɛ fura ye ka d'u ma foli nin tɔnden an b'a di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kuma di kalandenw ma kalanbulon tɔgɔ la i hakili la Alasani Tarawele ani Musa n'est-ce pas ne tɔgɔ ye Alasani Tarawele ne ye professeur Mamu Kisuma Jara ka kalanden fitinin ye n bɛ Actuel Media yɛrɛ fo aw minnu bɔla aw ka so ka na kalanbulon kɔnɔna na n b'aw fo o tɛmɛlen kɔ n bɛ kalanden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo ka commission ka jamakulu fo kɛrɛnkɛrɛnya ma a karamɔgɔba Ali n'o y'a ɲɛmɔgɔ ye n bɛ kɛnɛ in n b'a maakɔrɔ bɛɛ fo ne nani Bamakɔ yan n'i ye ne nacogo lajɛ ka tila ka na bi ye i b'a dɔn ko n'i t'u la tiɲɛ kɔ e yɛrɛ ma tiɲɛ in bila tiɲɛ yɛrɛ bɛ ɲɛsin ma o la n bɛ n karamɔgɔ fo dan t'a la n bɛ tila k'a fo tuguni k'a ni cɛ karamɔgɔ yɛrɛ ni kalanden n'i ye karamɔgɔ su i bɛ maaya cogo dɔ ye karamɔgɔ la min ni kalan yɛrɛ tɛ kelen ye tuma bɛɛ karamɔgɔ action bɛ kalanden bila sira dɔ de kan quoi c'est comme i dusu bɔlen mana se karamɔgɔ ma karamɔgɔ ni dɛmɛ a b'a lajɛ fɔlɔ i tension in a montelen don a bɛ jigin cogo di yarɔ ko nin o tɛ laturu kalan ye tugun dɛ bon karamɔgɔ de bɛ ten karamɔgɔ n'i nana karamɔgɔ sɔrɔ dalilu pratiquer la a t'a dogo kalanden na fiyewu wallahi ka e nana karamɔgɔ sɔrɔ k'a bɛ ka dalilu dɔ kɛ yan k'a b'a dogo wa o tɛ ne karamɔgɔ ye dɛ o de la nin ye jara yɛrɛ yɛrɛ de ye quoi awɔ nin ye jara yɛrɛ yɛrɛ de o la ne sɔnna jara ye quoi n kɛra jara yɛrɛ de o la n bɛ kalanden bɛɛ fo ni ala sɔnna a diyara n ye kosɛbɛ ala ka ok an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Actuel Media mɔgɔw ye k'u fo u ka wuli ka jɔ la sanga ani wagati sabula k'a da ka foli belebele le kan ka se olu yɛrɛ ma olu min y'an karamɔgɔ kanu k'a k'a fɛ ka diɲɛ kumaw bɛɛ kun parce que n'i tugura Bamamu ba Kisuma Jara ko dɔrɔn da la k'a fɔ ko i bɛ kuma sugu bɛɛ mɛn sabula k'a da kan maa min kɛra tiɲɛtigi diɲɛ dugukolo kɔ kan lafiya t'i ye dɛ donc o kɔrɔ b'a jira an bɛ foli ani belebele las'a ma hali tout près kunu karamɔgɔ an ye cɛ 30 min di mɔgɔw ma n'i y'a kɛ i tɛ fama wa 30 ma kunu a y'a seereya a y'a ye seereya kɔnɔna la an y'a d'a ma Côte d'Ivoire karamɔgɔ Mumun a bɔra k'a jaabi d'an ma kunu a bɛ tɛmɛ o kan donc adamaden bɛɛ kɛ kun i yɛrɛ donc kalandenw a ye cɛsiri aw ka baara kɛ o de b'an dɛmɛ cɛ marifa popo
n bɛ bɛɛ lajɛlen don kira mantonya la n ye bɛɛ lajɛlen fo radio somɔgɔw ne t'aw tɔgɔ fɔ dɛ parce que ne ma kalan ne t'aw tɔgɔ fɔ dɛ parce que ne ma kalan mɔgɔ min ma kalan o tɛ se k'aw tɔgɔ fɔ k'a ɲɛ ne bɛ radio somɔgɔw fo ka n karamɔgɔ fo ne karamɔgɔkɛ a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko kalan ko n ye école kɛ k'o tɛ kalan na dɛ ayi ka karamɔgɔkɛ fo ka kalanden bɛɛ lajɛlen fo a filɛ ka a ka garijɛgɛ saniya yiri min fɔ nin ye non wulibali don a ka safunɛ in ni mɔgɔ min y'a san i bɛ n'a ye o ne karamɔgɔkɛ tɛ nkalon tigɛ ka na siga la fiyewu a ka jabɛti fura in a bɛ ne yɛrɛ bolo ne yɛrɛ jabɛti bɛ ne yɛrɛ la a y'a di ne yɛrɛ fana ma ne bɛ ka utiliser bi don o don kunɲɔgɔn o kunɲɔgɔn samedi o samedi ne bɛ taa ka taa n ka jabɛti contrôler ne bɛ a cogo la n tɛ dɔgɔtɔrɔ fura ta n tɛ foyi ta bon o tɛmɛnen kɔ a ka kɔnɔbana fura min filɛ nin ye a y'a di ne ma ne y'a tilan ni muso cɛ anw bɛ yɔrɔ min na bi ne de bɛ se k'a seereya ko ne y'a kɛ a kun bɛ ne la ne y'a kɛ ne y'a ye awɔ parce que n y'a mɛn o tɛ ne ta ye dɛ n y'a ye n'i ye kulogeren burutɔ ye ka n'i jɔ dɛ a y'a ye de awɔ o la ne kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n ka foli bɛ karamɔgɔkɛ ye kosɛbɛ n ka foli bɛ kalanden bɛɛ ye kalanden fɛn o fɛn bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ ne ka foli kɔnɔ Bamamude an b'i fo ne ko i ka kalandenw ye ka kalanden ka ɲɛmɔgɔba fo n kɔni t'a tɔgɔ dɔn mais n b'a dɔn nin waati in na a bɛ k'an suit donc an bɛ foli d'a ma yanni n ka segin ka kuma di ma an bɛ commune 5 donsow fo olu de ko Kisima b'u kungo kɛ su ani tile Kisima jɔlen bɛ u kɔkɔrɔ cogo min na n'u ma fɛn dɔ dilan témoignage la k'a di Kisima ma ko Ala bɛ jigin u la n hakili la u y'a ci don Jigibani Lekoloba da ani Vierasa ani Sorokobugu Morikɛ olu ka jɔnjɔn labɛn MKD k'a di Mamude Kisima ma a kɛra a tɛ semaine kelen bɔ fɔlɔ hakili la donc a filɛ nin ye a ka kan ni nana comme ne fana ye commune 5 den ye n fana k'a ta ka foli k'u la k'a fɔ k'a diyara kalanbulon bɛɛ ye a diyara Kisima kanubagaw ye a diyara Actuel Media ye a diyara ne Mayiga yɛrɛ ye k'u dansɔgɔ k'u ni ko Mamude commune 5 donsow folen kɔfɛ n bɛ segin ka na kuma di ma hali médaille min dir'i ma n ɲɛ b'a la Sédhiou b'a kan Kana chaîne bɛ Sédhiou b'u kan i ko ni kalo mercredi fɔlɔ tɛ ou bien ni kalo alamisa fɔlɔ tɛ k'e tɛ kuma Actuel Media kan i ka fɛn bɛɛ ye fɔlɔ ye ko sabu kɛ Sédhiou ko ye donc Mamude n bɛ fɛ an ka kuma Sédhiou kan Sédhiou ye mun ye laturu filanan mun n'a y'o fana ta ni a ka di an ka dɔ fɔ o ye Mangosi ye donc an b'a daminɛ Sédhiou la n'a ka di hali n'a y'i diya i bɛ se ka wuli tableau la ka dɔ fɔ a la walima ka ci mɔgɔw b'a ye i dansɔgɔnin ko adamadenw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ fo ni sire laturu tigi Kisima gundo tigi Kisima ni ye cɛw feere sɔngɔ kelen na mɔnɛ bɛ dɔ b'a faga cɛya ye gundo ye kankelen tigi tɛ bɛɛ ye sanu ni zira tɛ kelen ye Seyidu Jara denkɛ ye wara ye laturu professeur Kisima ɲɔgɔn na ka dɔn laturu professeur Olangana ni ne kuma na dɔrɔn i bɛ Sédhiou de hali sisan n kuma na n ye Sédhiou yiri la ne k'i ma ko ni ani ko laban ne ye Sédhiou ani Musa de yir'e la ye awɔ ni de bɛ munumunu tan o na laban yan awɔ i mana na diɲɛ na a filɛ i bɛ ban a filɛ o na diyagoya ye nin bɛ na Simo ni ma n dɔn ka n dɔn i tɛ se ka mɔgɔw ɲɛnabɔ dɛ i tɛ se ka kuma mɔgɔw ye u k'a fɔ ko awɔ dɛ a bɛ fɔ ne ma de ko awɔ karamɔgɔkɛ nana ni ne ye tasuma ye a dayɛlɛnnen ni ne ye fiɲɛ ye a dayɛlɛnnen ni ne ye ji ye a datugulen ni ne ye bɔgɔ ye a dayɛlɛnnen n bɛn'o gindo d'aw ma i b'a sɛbɛn dɔrɔn 45 plus 16 plus 102 plus 241 plus 526 i bɛ nin fara ɲɔgɔn kan k'a nasi bila i bolo Sima i bɛ to k'a nasi kɛ sɛfan de la sɛfan kuru 4 4 if
a bɛ nasɔngɔ di mɔgɔ ma de. awɔ ko laturudala k'i sigi laturu kɔnɔ ko n'a sɔrɔ a bɛ fɛn dɔ k'a tɛ sa ka nasɔngɔ la wari ni laturu tɛ kelen ye dɛ ne y'o de fɔ ko nafolo ani dɔnni tɛ kelen ye dɛ e m'a ye nafolo so bɛ laturu de kɔnɔ wa e m'a ye garijɛgɛ so bɛ laturu de kɔnɔ wa munna ninnu tɛ so kelen ye munna ni ni nafolo tɛ so kelen ye ja ala ye dɔ da nafolo t'a bolo mais ala ye dɔ da nafolo b'a bolo mais ne y'a nin dɔn ka tila ka nafolo so dɔn ka garijɛgɛ so dɔn k'o labaara i bɛ da sɔrɔ wa i t'a sɔrɔ mais kalanden y'a fɔ sisan k'i ka kun n'i yɛrɛ ye dɛ n'i ye nin gosi ka nin di mɔgɔ 10 ma mɔgɔ 10 ka nin d'o ma a mɔgɔ 10 na dɔ bɛ 200 sɔrɔ dɔ bɛ 1000 sɔrɔ yen dɔ bɛ 1000 sɔrɔ ma dɔ bɛ 10 sɔrɔ yen dɔ bɛ 20 sɔrɔ est-ce que olu garijɛgɛ kelen ye mais bɛɛ ma dɔ sɔrɔ wa mais 1000 ɲinina mana 200 sɔrɔ ale ko ale ma wari sɔrɔ ale ko k'ale ma wari sɔrɔ quoi ko cɛ ko ne kɔni ta ma jaabi o la nana ko in bɛ ta di kunna sini ne ye laturu gindo dɔ di n denkɛni ma yan n ka k'a sɛbɛn n bɛna d'aw ma sisan n'i y'a kɛ ala b'a kɛ o jumɛn laturu makanjugu i bɛna mun kɛ i bɛna masa solomana i bɛna sɛbɛn garijɛgɛ la jabar ne bɛ laturu dɔn dɛ a bɛɛ ni ala cɛ i tɛ nin na ni ne bɛ kɛ sejo place la masa solomana a tɛ nin yan i bɛ nin bila sejo place la k'a bila adama place la k'a bila marijo place la k'a bila aliba place la k'a bila taliki place la k'a bila inzan place la k'a bila lomara place la k'a bila mawuzi place la ka n'a bila kalalo place la k'a bila masa sɔrɔ place la k'a bila badara place la ka n'a bila nunkɔrɔ place la k'a bila lawusana place la ka n'a bila gariya place la k'a bila zumana place la ka taa bila musa place la ka hami da nin kan k'a nasi bɔ sinon n'i y'a nasi bɔ i bɛ sɛ kelen de ɲini kɔlɔnsɛ de ka ɲi mais ni kɔlɔnsɛ tɛ yen sɛ ɲini dɔrɔn sɛ ɲɛnama hami da kan ko mago bɛ garijɛgɛ la nafolo la ko ala o di yan a sababu bɔ nin na bamananw den tɔgɔ fɔ dɛ kalandenw sigilen filɛ Mayiga san 8 an bɛ ɲɔgɔn fɛ u ɲininka ni ye nin f'u ye fɔlɔ san 8 sibo i bɛ sɛ in faga u bɛ sɛ in labɛn cogo bɛɛ la ka nasi kɛ ka sɛ tobi i bɛ nasi in de kɛ ka sɛ tobi sibo n'i ye nasi kɛ ka sɛ tobi i b'a gɛrɛgɛrɛ n'a gɛrɛgɛrɛla i bɛ sɔrɔ ka a jeni ou bien k'a yiran f'a ka ja o kɔrɔ ko naji tɛ k'a kɔrɔ naji de tɛ k'a kɔrɔ sinon n'i y'a kɛ ala bɛ wari d'i ma de quoi kunna sini su an y'a kɛ yan o y'a sɔrɔ n ye sɛ 6 de faga sɛ 6 in na n ye n den bila k'a sɛbɛn a kɛra fala ye sigilen ɲɛna o y'a sɔrɔ sɛw donna daga kɔnɔ ka ban n ko taa fɔ madame ye a ka kaman 2 bɔ ka disi bɔ a ka ne ka nasi k'o la a k'o tobi ka di yan ni mɔgɔ min y'a dun fɛ i bɛ wari sɔrɔ quoi walayi bilayi a ma kɛ kunna sini kunun sɔgɔma kiliyan kalanden dɔ ka bɔ Burukina a ye n wele k'a bɛ na n fɛ yen mɔgɔ tun tɛna ne fɛ yen mais ale nana dɛ Mayiga mun y'ale na i b'a dɔn 15,000 karamɔgɔ i ka numéro lajɛ 10,000 b'a la karamɔgɔ i ka numéro lajɛ 15,000 b'a la
karamɔgɔba a den banana fala in filɛ n y'a den furakɛ k'an to Bamakɔ yan a ye dɔgɔtɔrɔso bɛɛ yala ka dɛsɛ a da y'a fɔ a ba taara Makan ka na kabini a nana a man kɛnɛ a ba bɛ Joyi la n y'a ba furakɛ k'an to yan a ko cɛ i kan ka laja 20,000 50,000 50,000 50,000 n'u ko k'a bɛ n'i fɛ yen o kan ka na dɛ n ko fɔlɔ ye 10 kunbɛn n ko wari de bɛ nali ta 10 kunbɛn a nana a ye a kuru k'a di o y'a sɔrɔ ne y'a fɔ n ka madame ye n ko a bɛna kuru k'a di de quoi n'a ma kuru k'a di tiɲɛ tɛ Simo a y'a kuru k'a di bamanan den ma k'a kuru k'a di fala in ma k'a kuru k'a di n ka madame ma k'a kuru k'a di madame ma k'a kuru k'a di madame ma k'a kuru k'a di n den ma a bɛɛ ni Ala cɛ o fɛn ka ɲi wa a ma ɲi a dilen filaw ma dɛ n'a y'a kɛ Ala ka barika don a la a y'a hakili to bamanan den o la n'a nana Mamosi la n'o de fɔ n ko dɔnni mun bɛ Mali kɔnɔ u b'a fɔ ko karisa man ɲi dɛ ne bɛ fɛ o de ka dabila karisa man ɲi tɛ o tɛ ɲuman ye dɛ a y'a fɔ sa ko bamanan den ka ɲi dɛ parce que mɔgɔw tɛ dɔwɛrɛ fɛ ka mɔgɔ faga u tɛ dɔwɛrɛ fɛ ka mɔgɔ bana u tɛ dɔwɛrɛ fɛ ka mɔgɔ lanɔgɔ a y'o dabila o man ɲi sinon n'i y'a ɲɛsin yɛrɛ ma i b'a dɔn k'a man ɲi o la n bɛ mun yira aw la Mamosi laturu so 8nan den don Mamosi ale bɛ tile 36 de fɔ ko n'i y'ale baara ko i b'i sigi ka tile 36 kɔnɔ Mamosi ko a tasuma datugulen a fiɲɛ datugulen a ji datugulen a bɔgɔ de ka ɲi ale ko dugu jukɔrɔ hɛrɛ Mamosi mais ka ni dugu jukɔrɔ hɛrɛ fɔra i hakili bɛ mun ye ne ko n ko karamɔgɔ Kisiman bɛna Mamosi baara n denkɛni dalen filɛ nin ye fitinin n ye burusi paquet 2 san n ko Buwa don o de bɛ 16 ci Mamosi la awɔ a burusi tɔ filɛ waleya karamɔgɔkɛ de don o don i bɛ 16 ci Mamosi la n ko hɛrɛ dɔ de bɛ na ka bɔ kɔfɛ n'a ma na ka bɔ kɔfɛ Mamosi tɛ ɔ kunu hɛrɛ de ma na wa n bɛna mun d'aw ma bi n'i ye Mamosi lajɛ 16 45 102 241 256 306 karamɔgɔba i b'i jija ni ne ka ci burusi kan sanubɔlaw minnu bɛ hɛrɛ fɛ e ye commerçant ye o ne ye fonctionnaire ye o n ye menuisier ye o mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen soma don o mori don o n sigilen bɛ baara yɔrɔ baasi tɛ yen ala aw b'a la aw teletigiw b'a la parce que aw mɔgɔw bɛ garijɛgɛ la ni ne bɛ garijɛgɛ bɔ ko fo kana d'i ma i ma sigi ni mun ye o de la n b'a f'i ye n ko dinɛ ye n ma sigi ni mun ye ne tɛ mun dɔn n'a nana Mamosi b'o de d'i ma i m'a ye kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula ne y'i karamɔgɔ karamɔgɔ i bɛ mun kɛ i bɛ burusi san i bɛ 16 ci i b'o jɛ ni garijɛgɛ ye ko Ala fɛn dɔ di yan n ka baara la n ma sigi n'a ye n'a bɛ n wasa i bɛna burusi wɛrɛ san 45 se b'a kan i b'o kɛ tile wɛrɛ ye i bɛna burusi wɛrɛ san i bɛ 200 se b'a kan i b'o kɛ tile wɛrɛ ye i bɛna burusi wɛrɛ san 241 i b'a tila burusi 2 ni ɲɔgɔn cɛ 120 121 i b'o fana jeni i bɛna burusi wɛrɛ san i b'o fana kɛ 2 ye i bɛ 256 tila o ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna burusi 3 san i b'o tila 102 Simo n'i y'o jeni ka sɔrɔ u b'i siri k'a don kaburu kɔnɔ u bɛ taa wɔgɔ bɛɛ quoi ou bien dɔ tɛ to ka fiɲɛ sen o bɛ taa bon quoi
awa o tun taa bɔ o la i kan ka mun sɔrɔ i b'o sɔrɔ i tɛ nin kɛ k'i ma fɛn dɔ sɔrɔ mangosi la a bɛ dibi fara ka bɔ jɔn ni ka hɛrɛ cɛ mangosi sinon ne ko ko buji ne tɛ se ka buji kɛ i t'a ko wa a kɛ nasi awɔ a kɛ nasi ye i ka nasi bɔ i ka tile 36 kɛ i k'a ko su 7 tile 7 su 7 tile 7 i b'a ko ten maintenant o bɛna mun kɛ nɔnɔ kɛnɛ b'o de k'a la ni nɔnɔ kɛnɛ k'a la sinon ala b'i sɔn n'ala ye sɔn i hakili to bamanan den na sinon n'i ye di k'a la jinɛ b'i kanu jinɛ kana di k'a la dɛ kana sɔn ka di k'a la dɛ Félicitations, an bɛ foli di kalanbulon bɛɛ ma. Nin ye ne kɔni siɲɛ fɔlɔ ye. Donc ou bien ça la siɲɛ filanan don. Donc ka foli kɛ kalanbulon bɛɛ la. Ne kana bɛn ni kalandenw ye yan. Sinon Afrikabulu la, n hakili la bamanan de a ye nin exemple ɲɔgɔn di tuguni. Donc an bɛ foli d'a ma, ka foli kalanbulon bɛɛ ma. An ka émission a sera kuncɛyɔrɔ la. Donc ni bamanan den ka yamaruya ye, an bɛ kuma d'a ma. A dakuruɲɛ laban ani folikan b'a bolo ka kɛ laturudala bɛɛ la. Ka kɛ a ka kalanden bɛɛ la. Ladilikan, folikan. Kalanbulon kɔnɔ bi. Dansɔgɔ, n y'o de fɔ n bɛ n ka kalandenw fo. Hali bi u k'u cɛsiri. Karamɔgɔ Musa ye mun nin fɔ sisan. Hali kun n'a ye 10 di yan ko n ka fɛn dɔ dun. Karamɔgɔ Musa ye cɛ 30 10,000 n'i y'a ta kalo kalo i bɛ 30,000 sɔrɔ. A ye kɔrɔbɔbali don dɛ. A bɛ ne yɛrɛ bolo n b'a dɔn mun b'a la. O la publicité bloc tɛ yan dɛ. Lakika de bɛ yan. O la ne bɛ Ibrahim Tarawele laturudala dɔ don. N b'a fo. N bɛ Tomi karamɔgɔ fo. Laturudala don. Karamɔgɔ bamananw ka zana dɔ bɛ yen. Ko ni i ɲɔgɔnna dɔ goyalen i ye ko fɛn dɔ t'i yɛrɛ bolo. A bɛ ni fɛn dɔ cɛ. Maintenant n'i ye mobili lajɛ fara ɲɔgɔn kan de ye mobili kɛ mobili mais e m'a ye maliyɛn ma se ka mobili dilan parce que an tɛ fara ɲɔgɔn kan fɛ sinon ne bɛ fɛn dɔ dɔn n'i ye lamɛn bi a bɛɛ n'ala cɛ i b'a dɔn ko Kisima bɛ fɛn dɔ dɔn bon ne kelen tɛ dɔnnikɛla ye dɛ i b'a sɔrɔ dɔ fana bɛ fɛn dɔ dɔn mais n'olu farala ɲɔgɔn kan munna an tɛ se ka mɔnɛ bɔ an faso la a jɛgɛ ka lajɛ dɛ mais an bɛ ɲɔgɔn contre dɔrɔn de la. E ni bɛ se nɔrɔ bɛ minɛ yan ne bɛ mugu ci cogo dɔn wa a jɛgɛ ka lajɛ mais ne tɛ se e mun bɛ k'a fɔ ko ne bɛ se nin na e ye mun kɛ ne ye 50 bɔ n kun k'a don saraka la Mali ye e ko ne bɛ se o la ko nɔrɔ bɛ minɛ e ye mun kɛ bon tu vois o la ne bɛ kalandenw fo ka laturudalaw fo ka karamɔgɔw fo Mayiga n b'i fo Mayiga ye hɔrɔn ye dɛ. Mayiga n bɛ dugawu de kɛ Ala k'i n'i baarakɛɲɔgɔn bɛn parce que ni baara ɲagana ka baara ɲa o mɔgɔw bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a ɲini baara kana ɲa maliyɛn tɛ fɛ baara ka ɲa dɛ e ka jateminɛ kɛ dɔrɔn baara yɔrɔ ko n'i taara kalan kɛ ka na baara yɔrɔ in kama e bɛ baara yɔrɔ in de ci maliyɛn filɛ dɛ a bɛ baara yɔrɔ ci cogo min na misali la e ka na taa kalan kɛ jamana k'i kalan jamana k'i bila ka taa bourse la i ka kalan kɛ ka diplôme ba sɔrɔ tubabuw fɛ yen parce que diplôme ba tɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ e ma problème yɛrɛ ye comme ni ye problème wulila o la n'e nana sa tubabu jogo de donn'i la o la u bɛ n'e bila place ba la o b'a sɔrɔ 100,000 de b'e bolo moto b'i bolo i b'i den ka taa baarayɔrɔ la n'o ye baarayɔrɔ budget $1,000,000 misali de bɛ ka di e b'o $1,000,000 ta k'o fara i ka 100,000 kan ka mobili san fɔlɔ baarayɔrɔ bɛ bi e bɛ wuli est-ce que o ka ɲi wa bon ne b'a ɲini maliyɛnw fɛ farafin k'o dabila quoi n'i nana yɔrɔ yɔrɔ i jija yɔrɔ in ka taa ɲɛ i yɛrɛ ka taa ɲɛ o la ne ka kuma bɛ yan n mana kuma fɔ ni n ka kuma digira mun na o ka hakɛ to kuma bɛ mɔgɔ dun kuma dɔnbaliya tɛ ani ko tiɲɛ marifa Cɛ marifa ka ci nkalon na po nin bɛ dan sigi an ka bi émission na an bɛ kalanbulon kɔnɔna la hakili la nin ye filɛbagaw siɲɛ fɔlɔ ye ka ne jɔlen ye tableau ɲɛma k'a fɔ ko an bɛ kalanbulon kɔnɔ donc an bɛ foli di kalandenw ma ka foli di Dj Falaye ma ni su ni tile ale bɛ Mamuden Kisima nɔfɛ an b'a fo
ka n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ fo ka balimaw fo ka kisima kɛ furumusow fo n'o ye ne kɔrɔmuso ye Umu Mayiga an b'a fo k'a dansago hani ko nin bɛ dansigi an ka bi émission an b'a fɔ ko aw kan bɛn alamisa wɛrɛ Actuel Media sanfɛ merci beaucoup a dansago